Manola. Ni waati na aw ni CEDEAO ɲɛma min ye Goodluck Jonathan aw ye ɲɔgɔn ye an bɛ se k'a dɔn ni ɲɔgɔn ye na bakuruba mun de fɔra. Bon n b'a fɔ k'aw lamɛnbagaw ni an filɛbagaw bɛ fo. Évidemment CEDEAO ka commission président nana Jonathan Goodluck de Nigeria nana ka na ko bɛna lamɛnli kɛ Mali situation bɛ cogo min na bon san'u ka se yan u tun y'u ka commission locale bila ka se partout ka parti dɔw fɛ yen ani ka taa association dɔw ma bon kuma bɛ min kan kuma bɛ jamana lahala de kan jamana lahala kuma b'o de kan o kɔnɔna na nka kuma fanba taara olu ka côté la kuma fanba taara élection ko de kan a ka kɛ date la a ka kɛ date la bon donc o de nana fɔ CEDEAO ɲɛna mɔgɔw fɛ bon évidemment komi kuma kan ka di mɔgɔ ma siɲɛ kelen kelen bɛɛ y'i ka kuma kɛ an yɛrɛ y'an taw fɔ ka fara kan olu ko kuma bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n b'o de kuma fɔ fɔlɔ kuma bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ko élection ka k'a waati la date min fɔra k'olu ka jate ye ko élection bɛ se ka kɛ o date la fana ye mun ye ko lakanabaliya kana don élection kɔnɔ ko lakanabaliya tɛ élection bali sabanan ye mun ye ko organe unique de gestion des élections ko o kɛra cogo cogo olu ka jate la o mago bɛ min na élection ka kɛ jɛlenya la donc o ka jate la organe unique des élections ye a tɛ se ka ɲɛnabɔ ka tila ka élection kɛ a waati la ko tugun ko réforme minnu fɔra réforme institutionnelle ni constitutionnelle ninnu ko olu fɛ réforme tɛ se ka kɛ ka tila ka don élection ma d'ailleurs olu yɛrɛ fɛ u ye kuma fɔ min ka girin n'o bɛɛ lajɛlen ye ko élection réforme ninnu ko ni mɔgɔ min y'i ka réforme kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ nana o bɛ se ka réforme bɔ a ma donc olu fɛ olu ɲɛ bɛ min na o élection de ɲɛ b'o de la élection ka kɛ a date la walasa gouvernement kura mana sigi o ka se ka baara kɛ an ka bɔ cɛmancɛ fanga kɔnɔ voilà donc nin ye CEDEAO mɔgɔw ka kuma ye komi kuma diko kelen de don kuma dira bɛɛ ma après olu ye kuma ninnu fɔ o kuma segin se ka kɛ ka hakilina di o kan mais komi ne kumana parti sadi tɔgɔ la kumana mouvement démocratique populaire tɔgɔ la nin kuma minnu fɔra kuma caman bɛ na anw ma jana ye organe unique des élections kabiri u ye dialogue national inclusif kɛ anw ma taa dialogue national inclusif parce que ɲɛ bɛ parti politique ɲɛmɔgɔ dɔw la u bɛ kan ka fɔ ko parti politique bɛɛ bɛnna kan dialogue national inclusif la ko ka organe unique des élections kɛ mais parti politique bɛɛ ma taa dialogue min na aw bɛ se ka na fɔ cogo min na ko bɛɛ bɛnna organe unique ma bon sadi kɔni an ma jɛn ni organe unique des élections an ma jɛn n'a ye donc u bɛ ka assise ko kuma minnu fɔ y'an sigi kabiri 91 an sigilen don fan dɛsɛlen bɛ ka wuli Mali mago bɛ wuli ka jɔ de la ni tagama ni boli yɛrɛ donc anw ka parti kɔnɔna na anw ma jɛn ni assise nationale ko kuma ye ensuite sabanan ye min ye n'o ye réforme ye n tɛ da bila o la yɛrɛ parce que kabiri a ma bi tɛ kabiri 2011 n'u bɛ réforme ko kuma in na kabiri a tɛ ka waati la parti kelen min tora kɔ k'a fɔ ko an ka jamana problème tɛ nin ye réforme nin ye réforme min bɛ kɛ cogo wɛrɛ de la mais an ka jamana problème tɛ nin ye yarɔ a réforme ko nana constitution falen ko nana parti président ninnu bɛɛ dɛsɛra a la donc maintenant an ko fana an t'o fana la ayiwa n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tuma an dun bɛ mun na anw bɛ min na anw ma bɔ Mali kɔnɔ k'an ni fili mɔgɔ wɛrɛw ni ka to a la dɔw ka bana ko mɔgɔ ko man d'an ye walima an mago bɛ kɛrisa la walima kɛrisa la anw ma bɔ o kama anw bɔra de jamana bɛ gɛlɛya jugu min kɔnɔ o gɛlɛya juguba ye min ye don o don mɔgɔ de bɛ faga don o don fagali de bɛ kɛ a bɛ ɲɛna ko dɔ bɛ bɔ a la fɛn tɛ ka bɔ a la bon an n'u ɲɛ t'a la fana taabolo jɛlenya taabolo min bɛ se ka to k'an jigi sigi k'a fɔ k'a bɛ ka ban an k'o tuma f'an k'a lajɛ o ko ninnu mɔgɔ faga jugu minnu bɛ sen na mɔgɔw tɛ se ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw tɛ se ka foyi kɛ an ko anw ka hami y'o de ye o de ka ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ o de y'a belebeleba ye o de y'a kunfɔlɔ ye fɔlɔ donc n'o kɛra o tuma situation politique bɛ jɛya n'a jɛra tuma min na min kan ka kɛ o bɛ kɛ nka an fana ye min ye n'an y'a fɔ fana anw ka problème tɛ élection dɔ ka fara a kan prolongation dɔ ka kɛ ou bien a kana kɛ an t'o la an ka kuma t'o yɔrɔ la mais n'i ye lajɛli kɛ kabiri i bɛ ka binna fo kana se sisan ma
i tɛ se k'i bolo kun ɲɛsin fɛn na k'a fɔ ko an bɛ kana bɔ nin ko in kɔnɔ k'an bɛna na bɔ tout de suite sécurité kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ o y'a fɔlɔ ye filanan ye mun ye kabiri i bɛ ka bin na kɛlɛbolo minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔw labɔ an ɲɛ tɛ foyi la min b'a yira k'a fɔ nin waati in bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ olu bɛ ka ɲɛnabɔ o bɛ ka ɲɛnabɔ an ɲɛ t'a la an ɲɛ tɛ sigi-sigiyɔrɔ la o tuma o la n'i ko i bɛ élection kɛ o ye date min fɔ k'i b'a kɛ ayiwa i b'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ parce que M5RP représentant ani M5 représentant ani gouvernement ka représentant u y'a fɔ clairement bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'olu tile ma fɔ k'a fɔ k'u tɛ élection kɛ date la k'olu bɛ se ka élection kɛ date la o tuma waranin min ko k'a kun ka ci ɲama t'o la bon donc o ye gouvernement nin bɔra M5RP mɔgɔw ɲɛmɔgɔbaw da ko mɔgɔw ka fara k'olu bisigi k'olu ko de élection bɛ kɛ date in na k'ari tamakiya t'a la nka u ko fana k'u bɛ assise kɛ ko organise unique des élections ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ k'u bɛ se ka élection kɛ date la k'olu ma fɛn fɔ mɔgɔ na ayiwa o y'olu ka kuma ye mais n'i y'anw ɲininka sadi kɔnɔna na an b'a fɔ k'a fɔ foyi tɛ ka yira an na min b'a yira k'a fɔ an jigi sigi mun na élection mɔgɔw bɛ liste de dilan liste électorale bɛ dilan bi min ye bi ye mɔgɔw tɛ ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ sanko ka t'u tɔgɔ sɛbɛn n'i ko k'i bɛ élection kɛ cogo dɔ la i bɛ se ka kɛ cogo dɔ la parce que an y'a ye 2013 la i bɛ ka kelen de kɛra candidat min sera ka taa Kidal mais pour que a ka taa Kidal bɛnɲɔgɔnya de tɛmɛna sema mɔgɔw ani communauté internationale cɛ walasa a ka taa a kelen y'a voix bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na n'a yɛrɛ yala kunun o tun ye Kidal dɔrɔn ye mais bi an bɛ yɔrɔ jumɛn na Segu mara tɛ sɔn Mopti mara tɛ sɔn Sikaso mara yɔrɔ dɔw tɛ sɔn alors donc n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw tɛ ka se hali k'u tɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ ka carte ɲininaw ta yɛrɛ sanko k'a fɔ ko bɛ taa ka taa élection don na donc n'i taara ka taa sɔrɔsiw bɔ yɔrɔ bɛɛ kɔnɔ fɛ élection donni kelen kama peut-être a bɛ se ka kɛ mais mɔgɔ caman de bɛ min t'a kɛ o tuma u bɛ na bɔ ni mun ye ni mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka sɔrɔsiw déployer ka policiw déployer ni candidat b'olu bolo o candidat de bɛ taa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc mankan wulila tugun donc an ko an ka hami ye min ye donc ni ko i bɛ élection k'o date la o cogoya la ka bɔ ni élection ye min bɛna mɔgɔw muruti ka bila ɲɔgɔn na o tɛ sɔn mais ni fana y'a fɔ k'i bɛ dɔ fara élection date kan k'a kana kɛ date la ayiwa ni ko a kana k'a date la i k'a bila i kunna fana ka fɔ yala est ce que minnu bɛ min y'a to foyi tɛ ka yan fɛ k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ ka sabati élection contrôle la est ce que o fɛn kelen bɛ se ka ɲɛnabɔ o mɔgɔ kelenw fɛ wa ɲininkali fana bɛ yen n'i y'olu ɲininkaliw da ɲɔgɔn na c'est à dire anw kɔni ko nin bɛɛ lajɛlen na an hami ye min ye an bɔra min kama an b'o kɛlɛ de la Mali ka kɛlɛ jugu min bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ bɔn jugu min bɛ jamana kɔnɔ o bɛ jɔ mais n'u ko k'a b'a kɛ n'i ko k'i b'a kɛ n'a date sera kana fɔ an ɲɛna ko ka dɔ fara kan tuguni ni i b'a fɔ k'i b'a kɛ f'i ka a yira an na fana k'a fɔ i bɛ ka ko kɛ min b'a to a bɛ se ka ɲɛnabɔ an sadi bɔ ka kuma y'o de filanan ye mun ye an ko yurugurugu min bɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ min bɛ kɛlɛjugujɛda min bɛ jamana kɔnɔ fo k'a jɛya dɛ parce que an ɲɛ b'a la groupe kɛra 3 de kelen bɛ yen olu pressé de ko élection ka kɛ mun na parce que olu delilen don o delicɛkɔrɔ bɛ yen nafolomugu b'u bolo wariba b'u bolo sɔrɔkojugu b'u bolo u b'a fara ɲɔgɔn kan u bɛ nanbaraw nin kɛ ka taa walima tuma dɔ la i b'a dɔn k'a fɔ u b'a dɔn ko ninnu bɛ dɛsɛ ko n'u dɛsɛra u bɛ jigiya b'u kan n'u dɛsɛra o tuma u b'u fari ka bɔ yen an bɛ segin kɔrɔlen na tuguni alors donc ni élection kɛra ko k'olu mɔgɔ kelen minnu ye jamana ci k'a fɔ ko k'olu bila jamana kunna tugun tibitaba daminɛna kɛ o kɔrɔ ko aw bɛ kɛ président ye mais jamanadenw b'aw kunbɛn sarakun na a komi Sogɛli y'a fɔ ko ale tɛ tourner cɛ ko donc k'ale bɛ taa tout droit de donc n'i bɛ taa tout droit i bɛ t'i jɔ mɔgɔ jɔlen sɔrɔ sirada kɔnɔ na donc kuma bɛ yen donc dans ces conditions là ni ka sanga ni seereyaw ye an y'a yir'u la k'a fɔ anw fɛ nin kuma ninnu bɛɛ fɔra tɛ seereyaw yɛrɛ ye yɛrɛ sadi tɔgɔ la ne ko ani mouvement démocratique populaire tɔgɔ la n ko seereyaw kan k'a faamuya k'a fɔ armée minnu bɛ jamana kɔnɔ bi maliyɛnw na armée 5 de bɛ jamana kɔnɔ bi o ye maliyɛnw dama ye armée 5 sema bɛ yen musajin bɛ yen o ye Amadu Kufa ani Yada Gali ye sema coordination des mouvements de l'Azawad donsow bɛ yen yɔrɔ fila Bajangara mana ani Segu mara kɔnɔna na ani Mopti mara kɔnɔna na donsow bɛ yen o ye 3 ye 4nan plateforme bɛ yen
ka taa Gawo la fo ka jigin olu bɛ yen duurunan o ye armée malienne yɛrɛ ye mais ni armée duuru in fo ka fara armée malienne kan maliyɛnw ɲɛ tɛ se lafiya yɔrɔ la a si kɔnɔ ni min bɛ yɔrɔ min na waati min na o bɛ sɔn nin ye walima o bɛ siran nin ye maliyɛnw b'o de kɔnɔ bi bi in na wa ni armée duuru in jeli fɛn fɛn mana b'u ka marifa da fɛ a bɛɛ ye maliyɛn jeli de ye anw ka jate min ye o de fura de kan ka ɲini o la minnu bɛ sema ɲɛfɛ u tɔgɔ ko alabas u tɔgɔ ko bilal sherif u tɔgɔ ye ko minnu bɛ mujahidinu ɲɛfɛ o tɔgɔ ko yadagali dɔ in tɔgɔ ko amadu kufa minnu bɛ plateforme ɲɛfɛ o ye Touré maître Touré min yɛrɛ bɛ ministeriya la minnu bɛ armée malienne ɲɛfɛ o tɔgɔ ye jɔn ye bi bi in na o tɔgɔ ye Sadio Kamara nin bɛɛ tɛ maliyɛnw ye ni mɔgɔ duuru bɛɛ tɛ maliyɛn mais munna anw bɛ continuer ka sa munna an bɛ continuer ka dɛsɛ k'an ka sɛnɛ kɛ munna an bɛ continuer ka dɛsɛ k'an ka bagan mɔ ayiwa an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'an ko k'an tɛ se k'o ɲɛnabɔ mais o tɔgɔ ko jamana t'an bolo o kɔrɔ ko an tɛ se an ma k'an bɛnbaw kɔ ye donc ne ka problème b'o yɔrɔ de la ka tila ka fara kan sisan olu duuru in an bɛ ka ɲɔgɔn faga mais armée bɛ yen min t'anw ka armée ye min n'an ka nafa jamana ka nafa sɔrɔ sanni an ta tɛ kelen ye min sigilen bɛ ka an ka ɲɔgɔn ban kan an ɲɔgɔn sɛgɛn o tuma n'an tilala sɛgɛnna tuma min na olu bɛna fɔ ko bon a y'a jɔ a bɛ k'olu sago ye a tɛ kɛ mɔgɔ si sago ye a bɛ k'olu de sago ye o tɔgɔ ko Barkhane o Barkhane nin o bɛ jɔn bolo o bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn o bɛ bɔ Faransi o fana taara ka taa i meleke Nations Unies la a si ma kɛ maliyɛnw yɛrɛ kɔ dɛ maliyɛn ɲɛmɔgɔ kɔ Mali ɲɛmɔgɔ kɔ o taara i meleke Nations Unies la ka tila ka na sisan ka na MINUSMA sigi sen kan donc nin fila après olu de bɛna les victorieux olu de bɛ kɛ victorieux olu de bɛ se an bɛɛ la a bɛ ɲɛnabɔ anw ko parti sadi ko k'olu de ɲɛnabɔ ko de ɲɛnabɔ o transition sur ɲɛna sa o janyana sa o an bɛ taa ni élection ye n'an sera ka u ɲɛnabɔ donc o y'anw ka hakilina ye mais o tɛ CEDEAO ka hakilina ye o tɛ CEDEAO ka hakilina ye cogo min na mɔgɔ minnu bɛ fanga la n'o ye M5 RP ye parce que mɔgɔ fila de bɛ fanga la bi tɔn fila de bɛ fanga la bi comité stratégique M5 RP anw t'o la CNSP anw t'o la donc olu fila olu ka représentant min bɛ yan n'o ko olu bɛ se k'a kɛ a waati la o tuma anw ko a y'a kɛ élection y'a kɛ fɛn fɛn ye maliyɛnw ka lafiya sɔrɔ donc an y'o fɔ fana CEDEAO ɲɛna anw fɛ CEDEAO fana ɲɛna anw tɛ parti ye min bɛ CEDEAO bila an ka jamana ɲɛfɛ CEDEAO kan ka an bilasira de CEDEAO tɛ se ka kɛ k'a fɔ k'a bɛna fɛn dicter anw kunna hakili la u y'o leçon sɔrɔ parce que u ye sanction min ta deuxième coup d'état waati la o sanction ye lakika ye a bɛ ten de CEDEAO papier kɔnɔ mais u tun ye sanction min ta 2012 la o sanction tɛ CEDEAO ka papier foyi kɔnɔ o tun ye ŋaniya juguya sanction ye donc an k'o la CEDEAO san'a ka to tan a ka jamanadenw lajɛ Mali kɔnɔ bi ne yɛrɛ bɛna kuma dɔ k'a kan Mali transporteurs u ye kɛlɛ min kɛ u ni Sénégal cɛ u y'a jira k'a fɔ Mali fanga ani Sénégal fanga u si tɛ CEDEAO yɛrɛ papier b'u la CEDEAO bɛ mun fɔ la CEDEAO kan ka wuli de ka ɲɔgɔnyew sabati jamana ninnu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ jamana wɛrɛ de b'an ka jamanaw kan n'an ye CEDEAO de ye k'an ye farafin ye k'an bɛ hɛrɛ de fɛ an ka kɛlɛjugu b'an ka jamana kɔnɔ ne ka kuma y'o de ye. dɔw bɛ ka ɲani ka k'a la sa n'o ye équipement militaire ye ani victime de M5 i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. non n tɛ se ka n da don o la équipement militaire ko ninnu fɛn ninnu da tɛ don o la an ka parti ye fɛn saba de fɔ an ko lutte contre la corruption a ka kɛ ni bɛna n da don o la parti bɛna o labɛn an b'o labɛn ka bɔ n'o ye mais an ko sisan élection ko ye o de kuma ye nin ye prolongation de mandat ko nin ye ani communauté internationale jɔyɔrɔ ye min ye Mali ko la alors donc n bɛ se ka dan o yɔrɔ de la voilà merci beaucoup merci. k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'aw ka télévision filɛlikɛlaw bɛɛ fo effectivement ni CEDEAO médiateur n'o ye Nigéria président kɔrɔ ye Goodluck Jonathan a n'a ka délégation an sigira ka kuma a ye min kɛ a bɛ saba bɔ kuma kɛra min kan o ye camancɛ fanga min ni maliyɛnw bɛnn'a kan ani sous région n'o ye jamana kuntigi minnu bɛ CEDEAO la k'a fɔ k'a ka kɛ kalo 18 kɔnɔ a ka kɛ bɛn kan a ka kɛ basigi kan a bɛ kɛ tigɛ di ɲɔgɔn ma na donc a tɔ tora kalo 6 ye kumaw kɛra hakilinaw fɔra comme anw bɛ parti min na ɲɛmɔgɔ ye n'o ye parti socialiste yelen kura ye an bɛ jɛkulu la fɛn ma EPM fana bɛ jɛkulu la fɛn ma cadre d'échange pour une transition réussie donc an ka hakilina ye min ye o ye ka se ka transition ɲɛmɔgɔw dɛmɛ
an bɛ se ka transition ba sigilen sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka transition sɔrɔ min kun bɛ cɛ ni kalata ɲuman ye mais an ye min fana fɔ an ka transition dɛmɛnen gulonnen bɛ fɛn min na o ye waati min fɔra o waati ka se ka respecter tile kelen kana fara kan donc an nimisi wasalen bɔra parce que CEDEAO ka médiateur a ko transition min waati min fɔra la tile kelen tɛ fara kan seconde kelen tɛ fara kan en tout cas jamana kuntigi minnu bɛ CEDEAO la bɛn kɛra ka sommet extraordinaire kɛra peuple malien ye proposition kɛ u ni CEDEAO chef d'état bɛnna min kan wa an k'a dɔn fana transition ye waati kunkurunin de ye gɛlɛya caman bɛ Mali da la bi transition bɛ se ka seko k'a la nka transition tɛ se k'a bɛɛ kɛ pour que an ka se k'o gɛlɛya ninnu wuli an ka faamuyali kɛ k'a fɔ n'an ma kalata organiser ka jamanakuntigi kura ta jamanakuntigi min jamanadenw ka danaya b'a kan a bɛ gɛlɛya diɲɛmɔgɔ kan dɛmɛ a gɛlɛyaw kɔnɔna na donc an bɔr'o de kan bɛn kɛr'o de kan an b'a ɲini bɛɛ fɛ sisan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma fanga an b'a ɲini Ala de b'a di jamanadenw ta kɔfɛ donc maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ transition prolongation dɔw b'a kɛlɛ la hakilina ɲuman na mais an k'a dɔn k'a fɔ ko camancɛ fanga waati kunkurunin de don donc min tora bɛɛ k'i préparer minnu bɛ taa présidentielle la minnu b'a fɛ ka taa législative la an k'an préparer a fɔra fana k'a fɔ ko réforme minnu kan ka kɛ an ka faamuyali kɛ k'a fɔ réforme ba dɔw bɛ yen nɔ transition tɛ se k'o baara kɛ donc an ka bɛn réforme jumɛn kan o ye kalataw bɛ se ka labɛn cogo min na min bɛ yen n'an b'o de renforcer ou bien n'an bɛ hakilina kura min ta nka a ka kɛ bɛn kɔnɔna na kalo 6 nin kɔni bɛ nalen an ka se ka baara kɛ kalo 6 kɔnɔna na min na an bɛ se ka kalata ɲuman ta n'o ye ka président kura ta ni président kura ta la Mali bɛ sigi conseil des nations na an bɛ sigi CEDEAO kɔnɔna na an bɛ sigi Union africaine kɔnɔna na diɲɛmɔgɔ caman sigilen don k'a lajɛ n'a bɔra action humanitaire la bi Goodluck Jonathan y'o de fɔ nafoloko sira kan jamana caman tɛ k'an dɛmɛ donc u jamana caman jɔlen don ka kɔnɔli kɛ ni transition banna tuma min na o bɛ sɔrɔ u ka dɛmɛ kuraya Mali ye donc insécurité bɛ o ye tiɲɛ ye mais n'an ma bɔ camancɛ fan nin kɔnɔ joona Ala k'an kisi ni ma fara o tɛ bɔ a la donc ni président kura taara danaya bɛ min kan o président fana b'a dɔn k'ale ye danaya di jamanadenw ma k'a fɔ n bɛna n seko kɛ insécurité la n bɛna n seko kɛ ɲɛta la donc ɲɛmɔgɔ fana bɛ fara o kan donc vraiment an bɛnn'o de kan donc bɛɛ k'i labɛn kalo 6 min tora a jamana kalata bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na n'an sigira ka bɛn o kan an n'an ka sɔrɔdasiw an bɛ jateminɛ kɛ an bɛ se ka yɔrɔ minnu fana sécuriser n y'o de fɔ sisan nɔ n k'an ye jateminɛ kɛ kunasi nin dɔrɔn an y'a ye président Asimi ka cidenw taara fo Ɲafunke u taara fo Gundam u taara foraji sen yen nɔ k'a d'u ma baara ɲuman don mais o kɔrɔ ye fana k'a fɔ i y'a foraji senna yɔrɔ na Ɲafunke foraji sera yɔrɔ na Gundam o kɔrɔ kalata bɛ se ka organiser Ɲafunke kalata bɛ se ka organiser Gundam an ka sigi ka bɛn an bɛnn'o de kan voilà. Voilà. An y'a ye wulada in na aw ni CEDEAO ka ciden min ɲɛsinnen bɛ Mali ka transition kɔlɔsi ma min ye Sahel a ye ɲɔgɔn ye mun bɛ se ka don bakurubaya la ɲɔgɔn ye bolo min kan hakilinaw kɛra jumɛn ye. Ayiwa bi ɲɔgɔn ye a kɛra président Goodluck ka nali kadara kɔnɔ a nana ale de ye an ka kow sogonadonbaga ye CEDEAO la a nana ka n'a lajɛ ayiwa an ka cɛmancɛ fanga in a bɛ ka taa cogo jumɛn o siratigɛ la a y'a ɲini ani parti ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye a ɲɔgɔn ye nin sen fɛ a ko a ka d'a ye a ka parti ɲɛmɔgɔw ka hakilina dɔn ayiwa transition bɛ hukumu min kɔnɔ sisan wa an fana hakilina ye a ka kɛ cogo jumɛn yaasa kow ka ɲɛ o siratigɛ la kɔrɔfɔ caman kɛra bɛɛ y'i fɛrɛnta fɔ nka bakuruba la min fɔra o ye de olu CEDEAO waati min bolo dara k'a fɔ transition ka baara kɛ ka ban o kɔnɔ olu bolo o waati kan ka bato ayiwa o waati kan ka bato cogo jumɛn na u hakili la fɛn mun kan ka kɛ yaasa élection ka ɲɛ u ka kɛ ka ɲɛ o baaraw ka kɛ o de la an ko ka sinsin kɛ fɛn damadɔw kan a fɔlɔ ye min ye o ye ka fɛɛrɛ tigɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min a filanan bayɛlɛmali mun kan ka don sariyaw la yaasa élection ka kɛ bɛɛ sago ye ayiwa o siratigɛ la anw y'a yira k'a fɔ fɛn damadɔw fɔra a kɛli anw bolo a ka gɛlɛn a fɔlɔ ye min ye jɛkulu kelen min kan ka sigi k'a fɔ o ka élection kɛ
o jɛkulu kelen k'o sigi k'o labɛn ka o cari jamana fan bɛɛ o ka tila ka élection labɛn waati nin kɔnɔna na anw bolo a ka gɛlɛn o de la an ko jɛkulu kelen an bɛ ka laɲini don nka a ka kɛ ka nin élection in kɛ anw bolo a ka gɛlɛn o la an ko waati tɛmɛnen na ministère de l'administration territoriale o ye atelier dɔ kɛ o atelier senfɛ partiw fanbaw bɛnna a kan k'a fɔ maa mun kun delila ka élection labɛn o mɔgɔ ninnu élection ko transition ka élection kɛtaw o ka to o mɔgɔ ninnu bolo nka o siratigɛ la a ɲinina k'a fɔ commission électorale nationale indépendante n'o ye CENI ye ka dɔ fara o fanga kan o baara kɔnɔ hali bi o ye anw hakilina ye filanan ye min ye ko ka lajɛ dɔ kɛ o bɛ min wele ko assise nationale de la refondation anw bolo adama na mɔgɔ mun ye refondation ko kuma fɔ an ye an k'o ma mais refondation yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye a kɔrɔ ye mun ye o la anw hakili la lajɛ caman kɛra jamana in kɔnɔ an ye hakili jagabɔ caman kɛ jamana ka gɛlɛyaw kan wa hakili jagabɔw taara bange bɛnkanw na bɛnkan mun bɛ yen a hakili jagabɔ laban o ye DENI ye dialogue national inclusif o bɛnkanw bɛ yen yan'a ka fɔ an ka taa tuguni ka taa an sigi k'a fɔ an bɛ hakili jagabɔ wɛrɛ kɛ mun b'an bali bɛnkan mun taara hakili jagabɔ tɛmɛnenw na mun b'an bali k'o bɛnkan ninnu ta k'o waleya o la anw hakili la k'a fɔ an ka taa lajɛ kura kɛ tuguni o man kan donc bi an bɛ yɔrɔ min n'i ye kuma kɛlenw jate minɛ kungilenna min bɛ yen o ye a ka di maaw ye bamanankan kɛ fɛnw kan fɛn mun bɛ kɛ sababu ye ka lakana sabati fɛn mun bɛ kɛ sababu ye ka labɛn ko ɲuman kɛ yasa ni an taara votiw la a ka kɛ voti jɛlenw ye donc ni o fila bɔra yen n'an fɔra an ka taa an sen don fɛn wɛrɛw caman na a ka ca ala fɛ a caman tɛ san sɔrɔ wa a n'u ye san sɔrɔ wa i bɛ taa sɔrɔ fɛn mun don an mako na fɛnbaw tɛ bi o de la bi ɲɔgɔn ye in na ayiwa an hakili la ni u seginna ka taa parce que olu fana tɛ latigɛlikɛlaw ye n'u seginna ka taa ayiwa CEDEAO ɲɛmaaw olu de bɛ latigɛ kɛ ayiwa n'u ye min fɔ anw ye an tɛn'o lamɛn mais min kɔni ka di anw ye wa o ye surtout adama yɛrɛ ka position ye bi anw ko jamana bɛ yɔrɔ min fɔ an bɛ ka jɛ ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ko dɔw kan an ɲɛ b'a la gouvernement y'o sira bila a mɛnna kabini gouvernement in bɛ yen u y'o sira bila ayiwa ou bien n'a fɔra ka lajɛ kɛ u bɛ taa jamaw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la mankanw bɛ caya kuma basigilenw tɛ se ka kɛ o man ɲi donc a ka d'anw ye u ka sɔn an ka sigi mun kan ka kɛ n'o de bɛ se ka ɲɛ jamana ma an ka hakili jagabɔ ko kan ka bɛn o kan o waleyali la an bɛɛ b'an sen don o la mais n'an kɛra fankelen ka t'i sigi min ka d'a ye k'o ta k'a fɔ o ka kɛ kelen b'a kɛ nka mɔgɔ kelen fana se ka k'a kɛ ɲɛ o a dun ka ɲi a ka ɲɛ pour que a ka ɲɛ ko k'an bɛɛ lajɛlen ka sen don a la o la bi ɲɔgɔn ye ne bolo a kɛra ɲɔgɔn ye sɛbɛnma ye an b'a dɔn fana an ye ɲɔgɔn faamu cɛ an ma. Ani sera mɔgɔw bɔra ka ɲɔgɔn ye sisan yalima mun de sera ka bɔ ɲɔgɔn ye bon ɲɔgɔn ye in kun ye ka a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔnya olu ye 18 mois min fɔ transition ye est-ce que baara ninnu a bɛ kɛla kɛcogo la est-ce que baara ninnu maliyɛnw hakilinata de don donc parti politiques ka cadre kɔnɔna na an kun welela mais an ye min faamuya an y'a ye k'a fɔ a bɛ se ka fɔ min ma ko ancienne majorité n'o ye i bɛ ka mɔgɔ kɔrɔw ye i y'a faamuya u yɛrɛ bɛɛ tɛ parce que caman bɔr'o la donc olu ŋaniya ye élection in ka kɛ 18 mois in na foyi kana se ka fara kan donc a ɲɛna o a ma ɲɛ o élection in kɛra ka ɲɛ o a ti kɛ ka ɲɛ o
an ka taa ni élection ye o cadre kɔrɔw kɔnɔna na n'o hakilina kɔrɔw kɔnɔna na pour que Sonsorombugu taara Sonsorombugu bɛ sigi cogo min na donc an y'a jira de k'a fɔ nin waati ninnu kɔnɔna na maliyɛnw wulila de k'a fɔ ko gɛlɛyaw min bɛ yen sariyaw kan ka yɛlɛma élection cogoya kan ka falen ko kuraw kan ka boloda donc k'a fɔ kalo 9 min tɛmɛna an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Mokhtar Wane ani Bandaw u tɛmɛna ni baara ye IBK ka cadre kɔrɔ kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ hakilina kura nana ni Asimi Goita ani Choguel Maïga olu nali ye fanga la bi an bɛ se ka a fɔ maliyɛnw bɛ n'a k'a faamuya k'a fɔ ko kɛlɛ min kɛra ko yɛlɛmali min kun kofɔra ko a baara k'a daminɛna o baara daminɛli min an b'a kɔnɔna na anw ma fɔ dɔ ka fara kan anw ma fɔ dɔ ka bɔ a la mais anw ko an tɛ se ka taa ni cogoya kɔrɔw de ye ni Ala y'an dɛmɛ n'a sera ka kɛ a kalo 18 kɔnɔ a fɔla a banna mais n'a ma se ka k'a kɔnɔna na an ye maliyɛn de ye an kan ka a kɛ ni hakili ye an man ka kɛ ni dusu ye parce que n'an taara ni nin système kɔrɔlen ye wallahi ne bɛ n kalen ka di mɔgɔw ma bi min kalen fɛn na n kalen fɛn tɛ min ye coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ Mali la o tuma an bɛna an si kɛ coup d'état la an bɛna an si kɛ taali ka segin na donc vraiment pour une fois an k'a kɛ élection ka kɛ jɛlenya kɔnɔ élection ka kɛ ladiriya kɔnɔna na maliyɛnw ka se ka taa ka t'u ka ɲɛmaa sugandi a kana kɛ sababu ye sababu min bɛna ni crise post électorale ye ko mɔgɔw bɛna bɔ tuguni dans la rue ko mugu bɛna taa ci mɔgɔw la ou bien fɛn wɛrɛw bɛna taa kɛ pressé n'i ma Ala ma jan kɛ n'i tora pressé la i bɛ fɛn ta i man ka fɛn min ta donc vraiment nous pensons que an bɛ sira min kan nin ye sira in an ka taa n'a ye ni hakili ye a fɔra ko assise nationale de la refondation min kan ka kɛ maliyɛnw an bɛɛ de welelen don pour une fois an kana ka na hakilina jira mais salle nin kɔnɔna na mɔgɔw min tun bɛ yen mais a yɛrɛ ye faamuyali sɔrɔ a la nin tɛ se ka Mali représenter o nin bɛ ça veut dire plus de 20 millions de Maliens mɔgɔ damadamanin kana k'a fɔ k'u bɛ Mali ta otage la caman siralen don bi o parce que fɛn min bɛ kɛla bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn u presselen parce que a fɔra ko lutte contre la corruption o baara min daminɛna sisan mɔgɔ caman siralen don ka sababuya kɛ u b'a dɔn min bɛ sera crime de sang min kɛra fana mɔgɔ caman siralen don k'a fɔ min bɛ kɛla donc vraiment moi je pense que an ka baara kɛ faso ye an yɛrɛ bakun tɛ tuguni sa n'an yɛrɛ bakun ne yɛrɛ min filɛ nin ka kuma fɛ ne b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna ne ye candidat ye o mais n'i ye candidat ye i presselen bɛ ka taa fauteuil kɔnɔ kɔni donc o tɛ bi parce que anw bɛ min nɔfɛ bi anw bɛ fɛ élection in ka kɛ jɛlenya kan donc pour que a ka kɛ jɛlenya kan yɛlɛmaw min boloda la hali n'a danna ko élection cadre kɔnɔna na yɛlɛmaw min boloda la an k'olu boloda sa an k'o baaraw kɛ sa hali n'a dann'o ma mais k'a fɔ non an ka taa élection na mais ni u ko u b'a jagoya o cogoya kelen la wallahi u b'an sɔrɔ u ɲɛ anw jama kelen min bɔra k'a fɔ an ma jɛ n'a ye o jama kelen gouvernement ko tɛ dɛ président ko tɛ dɛ u b'an sɔrɔ u ɲɛ tuguni. Président, an y'a ye k'a fɔ la justice pour les victimes 10-11-12 o b'a ba quel point de revendication an y'a ye k'a fɔ a baara dɔw daminɛna yalima a bɛ s'a dan na yanni élection cɛ wa. Mais ni impunité ma kɛlɛ jamana in kɔnɔna na n'a ma kɛlɛ jamana in kɔnɔna na mais est-ce que jamana bɛ yen ka taa mugu ci mɔgɔw bololankolon na ko bɛ se ka to ka bila ten wa mɔgɔ caman bɛ giririkajɔ ni boliboli la élection ko tɛ dɛ u bɛ fɛ jamana ka ɲagami de jamana tɛ ɲagami tuguni koyi an bɛ yen ne y'o de fɔ n ko M5RFP anw bɛ kɛ komi sɔrɔdasiw de gendarmes an bɛ jɔ ka veiller sur la transition. Est-ce que ce n'était pas le bon moment à ces questions pour des communautés internationales puisque lui a été Assimi Goïta pour le déjà Assimi Goïta serment prêté donc ni que pour toujours pour le temps à quoi d'amener et président pour serment de toute façon ne bɛ min fɔ aw ɲɛna Mali ye maliyɛnw de ta ye
CEDEAO u bɛna u b'an dɛmɛ de u bɛna mugu ci an bɛɛ la u bɛna an bɛɛ minɛ ka don kaso la u bɛna an faga de yan. Moi j'ai dit aux gens c'est à dire que jala fan dɔ ti diya ka fan dɔ goya sa an bɛ baara min na sisan foyi man ka an dérouter ne yɛrɛ bɛ jigin Asimi n'a tɔw la ka sababuya kɛ coup d'état kɛra don min na u tun k'a fɔ ko la constitution est suspendue la Guinée a ma kɛ sisan il fallait le faire n'a kun kɛra sɛ tɛ bɔ a fan na mɔgɔ caman bɛ yen bi u b'a essayer ka kuma parce que il y a eu trop de laxisme ni laxisme kun tɛ dɔw bɛ yen kuma da kun t'u ye o coup d'état kɛra ATT la waati min na est-ce que an kun bɛ se ka kuma est-ce que an kun bɛ se ka kuma a don tile ma donc vraiment moi je pense que nin bɛɛ ye autorités min bɛ yen sisan de façon inclusive u yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an y'a ɲini bɛɛ lajɛlen ka don fanga in kɔnɔna na donc ni bɛɛ lajɛlen bɛ donna fanga kɔnɔna na an ka baara kɛ ni hakili ye an kana baara kɛ ni dusu ye merci merci merci